Balanga da ko ende sika fadra di ko kan koko nala ke koko amutine koko kan gojugo ba mi fada do dama koko kan fada yo ala kan be sawa ma ni wora kenana mo mi ga mo tibe o be muso do be du kono o mamandi ta soro hay du shita fe ado be ga jogo jugo ere me ga soro atigi be jogo jugo indabla nga ka ke wole koro jugo be mo du sukuna o ta fi o te ka fe do na yi man ka o jugo mai na ere jugo man ka o jugo mai afamera angara woni bara anga France ka muso do ni bara ko fo ere ale ya ke dige kono le ka datugo de yara e bara kalama ala kan be sawa ba donc aflani mo mo ngam ko tibena akera yere ka cho dutike ka dudon ti fe o ti kanu ti buya wala san dumo ka ke nyogon fe o ka name e bi ko ke se ko naka de ta ko boro de ta ka ke ula wala ma ta ko ke se ta ka ke ula ba ke tu bismillah tu bismillah tu bismillah ala kira kan ala kira ya sayyidina jibril kan jibril ya shu kan su ye fini jaman kan ne balmaw kane kanu ina fo olu na soro yere dutike ne ga dudenw kane kanu ina fo olu na soro yere muso yi ceti fe ne cega furcew kan kanu ani denw ana denw kane kanu ina fo olu ne ko ala ne ko akira tu bismillah ala kira kanu ala kira ye sayyidina jibril kanu jibril ye shu kanu su fana ye fini jaman kanu ne karsa sumo kane kanu o ka kene fe ina fo olu ne ko ala ne ko akira ibi to kan ninga nala angara mo man nga muso ko kale tara digere siga ta do ala ire tellement ka ado jabira le kada bang so ka gakora no besen se ka do ala ka be sawa wala ala ka be sawa ma balma ke do ga yin dal ke no kanga delu de ya ware suka ya warsu na sira mu mamulo o te fayda kam sira sira luka kam mindi wala anta fika ngalon te mo way delula ka deludo di ka toto ya warsu na sira mine bolo sanugo barala al ne dati sama na ne dati sama ere kuma te parce kuma te doka yin fe ne ta ablala quoi mo fay donc bisika kan wara yin mais sanu bara delum be na me minke nambe afomo ko minke be bisiko ke o yiri do be ko vuganya ibe vuganya delibo ka fara dobo ka lelin ko ka sanuya iba ke alam sadunya fe me ibe yiri lelin tobi ka jisense ka soro ka she wulema shemso wulema nyini shemso wulema ka nyini ka ni yiri tobi nyogon fe ayre de ba sugodu a shinni kolomum beto abto abolu do diga kuno akana to luka yereke o kuma furanya ka tombe daga kuno ibe jiga ka tobi era de ko ala ka se kile wolo flama me be dama bogo doni kala mo be dama ndala ni fo imanya bolo nine ke ko ne ala sona ba ire solo ala kan be sawo ma dare mo kala bi bana ga société de la projet de la ba ko projet ko ni ambi wati na ko bi na ko projet en ka jora ba ko shena ko hamin gelen na hamin akan ta dron angramo mbe bara la projet bara jora ba ke chugodi ou bien ant me entreprise dola mais ay mago gala ka projet do ina masoro ou bien mago be autorité do la masoro ni ta yi ka bara mo chama bi ta entreprise créer mais entreprise mago be ala dele yere de la pour que sabati akasaka barka ni ta ni adoy ebe suratul mulk e ba sebe sheki na ni tarase oma aya do ba kono ko fam shufi manaki bi hawa kullu min rizqihi wa ilayhi nushur ay fam shu bara ci wocha man foye adobe na ngobe kene duwai do de ne wole ko am se go chale ma wa ala kan be sawa aflani do ni asra shegen ni sara ni ayama ibn aya fina sebe bi shegen wal ma keme shegen bi shegen o to ka solan to la ba no kera mamina itoro au be sura kan na shinyira ede be kwala kile shegen donc abto ka fina zigur ka shufe kile shegen shu ni korala ibina korone kala walma ni era ya bar walni mo wara bare era de ba kala shu shen shegen mais shegen ni tracé fam shu ayama ibal aya fina wurdi keme shegen bi shegen
ka do ka tigi n'a sɔrɔ ka laɲini papier ko n'a ka laɲini baara ka yɔrɔ ka sabati ko i bɛ do ka tigi ala pour que Alahu taala ka ɲɛ a bolo kuranɛ in barika kosɔn ani aya in yɛrɛ barika kosɔn o la i bɛ sɔrɔ sa ka solantɔ dafa i bɛ nin k'a ye fo ka taa se tile 8 ma a ka ca Ala fɛ ni tile 8 dafara i bɛ saga de faga a hadiya ye saga de i bɛ saga faga ka saga sogo sarada sara 8 ko ni mɔgɔw la i yɛrɛ bɛ se ka dɔ dun dɔ bɛ ni mɔgɔw la voilà i b'a kɛ ten dɔrɔn Ala k'an bɛ sababu inchallah a faamuyara an seginna ka an ye dalilu dɔ di suratul mulk kan tabarakal lazi biyadihil mulku i n'a fɔ dalilu in ma faamu mɔgɔw fɛ kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ a ma faamu kosɛbɛ a faamuyara tabarakal lazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir papier ko bɛ mɔgɔ mun na mɔgɔw k'a lamɛn a ye nin di a bɛ siɲɛ caman bɔ sa dɛ ka don o don i b'a sɔrɔ dɔ ka ɲininkali bɛ bɔra a kan papier ko bɛ mɔgɔ mun na i bɛ jamana min na n'i tɛ papier sɔrɔ i tɛ ka se ka papier ko ɲɛ sɔrɔ a faamuyara walima i bɛ entreprise dɔ b'i bolo i mago bɛ RCVC la k'a sɔrɔ i tɛ ka se k'a sɔrɔ ou bien autorisation dɔ la i tɛ ka se k'a sɔrɔ nin ta suratul mulk tabarakal lazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir i b'a solan bɛɛ lajɛlen sɛbɛn siɲɛ 8 a bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 8 a faamuyara an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ Buguni an b'a fɔ kosɛbɛ wallahi n ka cɛkɔrɔba terikɛ dɔ ale yɛrɛ sigilen bɛ nin dalilu de kan sa a sigilen bɛ nin yɛrɛ de kan n bɛna kɛcogo min fɔ nin kɔnɔ